Ala ni kira kama n b'i deli la, yafa ma, walahi n jo t'a la. E la, kana na nin kɛ ne la sa. Ne y'o de f'i ye, e ka temps di ne ma ba ye. Ne bɔra ni nin kuma ye kɛnɛ ma dɔrɔn, o ye malo de ne yɛrɛ jeli sare ma. Aa, I tilala. A n bolo fila de bɛ n kɔ e ne bolo. Bɔ ne da la de ya. Sanfɛ dugu fɛ, e k'e yɛrɛ k'i t'e cɛya la, i ka jakuma tɛ ɲinɛ minɛ. I ye n tɔɔrɔ sa. Aa, Bɔ yan e ka y'a taa, sa. cɛ sa. N'i ka sabali, ayi, e ka kana na nin kɛ ne la sa, ne k'e I tɛ bila. fara k'i bɔ ne na. Aa. I tɛ fara bɔ ne na. I ye n tɔɔrɔ sa, i tɛ cɛya la, E ka ba ye. sabali sa, e ka ne lamɛn ba ye. E ka na, ne bɛna kuma e fɛ dɛ. Eh, Ni deli, ne de ye deli. Walahi, a i jɔ sa. Ni ne jeli sara malo la, o y'a kabila bɛɛ lajɛlen ni malo de ye. Eh, eh, eh. I kabila wa n kabila. I kabila. I o de ye malo. Ne kabila ka malo, ne y'a f'i ɲɛna k'e cɛya la. Mun banna b'i la? E k'i jɔ San sa. joli ni furu kelen tɛ ka den sɔrɔ? E bɛ fɛ ne ka mun de k'i ye? Ne ka su pɔnpɔ su pipi. I bɛ fɛ ka mun kɛ ne ye? Ne bɛ fɛ ka fɛn de kɛ ne, komi e tɛ ka se k'o kɛ ne ka ban. Mɔgɔw ma kɛ ne t'o fɛ yen. Ne de b'i deli sa, ne bɛ n da dugu ma. E k'an kolokolo, e Ala kuma kana na nin. N tɛ ka b'i bolo. Ah, e sabali sa. E b'i da, i bɛ duguma, i b'i kolon ja, i bɛ s'o bɛɛ la kɛnɛ ma, i tɛ s'o la so kɔnɔ. N tɛ ka b'i bolo sa. Ne bɛ ka ko ɲɛɲini sa. E Ala, la ilaha illallah, e ka sabali sa. Ne y'o de f'i ye, siɲɛ kelen dɔrɔn di yan. O siɲɛ kelen n'a ma kɛ den ye, walayi, yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye i ka taa yen. Chance kelen de don. Ah. A bɛ kɛ den ye. Walayi. A bɛ kɛ den ye. A bɛ kɛ Wa i den. bɛ baara kɛ ka ɲa fana. N b'a kɛ ka ɲa. Wa bɔ n kɔ. Ah, Bɔ n kɔ. n bɛ taa so kɔnɔ, i tɛ I sɔrɔ ka yen. bɔ n kɔ. Ne siɲɛ kelen ta, n'a ma kɛ ka ɲa, i bɛ n yɛrɛ faga. I y'a mɛn? N y'a mɛn. Taa ka bɔ n kɔ. An ka taa so kɔnɔ. E n jɔ. Taa bɔ n kɔ mun ɲɛna, bɔ n kɔ. E cɛkɔrɔba fɛ t'e cɛ la, san joli furu bɛ n tɔɔrɔ la sa. E la, n b'i deli Ala kuma kana na taa yɔrɔ jugu la. Nin ye n yɛrɛ tatɔ ye karamɔgɔ Wɛsɛ fɛ yen sisan. N bɛ taa solution ɲini a ko la, n'Ala sɔnna su in na kɔni, n ka fɛn bɛ baara kɛ walayi. Karamɔgɔ tɛ yan? Oh, n bɛ yan, n bɛ yan. E karamɔgɔ, bi tɛ n sigi tɛ bɛn. Ah, Karamɔgɔ, ne cɛ jeli sara kɛ. Karamɔgɔ, jakuma tɛ ɲinɛ minɛ kalo kelen. An bɛ don so kɔnɔ, a tɛ se ka baara foyi de kɛ karamɔgɔ. Kalo kelen. N'a sɔrɔ fura dɔ b'i bolo, jɛn bɛ taa k'a kɔnɔ. Allahu akbar. Eh, karamɔgɔ, n tɔɔrɔ la. I sɛgɛnna n den sani. Furu kun ye min ye, ni cɛ tɛ ka se k'o k'i ye kɔni, e kɔni sɛgɛnna. Walayi, n sɛgɛnna. E Ala. Maa o maa bɛ muso jɛman tɔɔrɔ, i tɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ, i tɛ lafiya lahara. Jeli sara dun tɛ lafiya dɛ. A tɛ lafiya bi, a tɛ lafiya sini, a ye n tɔɔrɔ sa. E Ala. N den bɛ ne filanw bɛɛ bolo fo n kelen. Eh, walayi. San joli furu kelen. Eh. N tɔɔrɔ la. Nka sunkuru, i nɔ b'a la o. Aw nɔ b'a la. Artisiw ka d'aw ye kojugu. E kɔni b'a dɔn kɔni, diɲɛ kɔnɔna na, cɛ o cɛ bɛ yen k'a ka jakuma tɛ ɲini minɛ, hali ka t'i yɛrɛ fa. Walayi. Kana jɔrɔ, solution b'a la. Solution b'a la. Eh, karamɔgɔ. Muso jɛman. Cɛ muso jɛman de ye muso ye koyi. Ani finmaniw kelen kelen. Sisan an b'a kɛ cogoya min na. I komi saraka dɔw tɛ bɔ ni musow yɛrɛ tɛ. Ɔ, n'i tɔɔrɔlen don cogoya dɔ la, hali ni saraka dili ma, a tɛ minɛ. Ɔ, ne b'i lafiya fɔlɔ, n bɛ sɔrɔ ka saraka d'i ma. Fɛn o fɛn o san jeli sara kɛ. Ayi, an kɔni karamɔgɔ kɔni, i bɛ se ka jogo bɛɛ fɔ ma fo k'a fɔ ko an kɔni ka Karamɔgɔ, jakuma e fɛnɛ bɛ se k'o de. I jɔ sa, i jɔ. Ji jiginna n sin na. Ah, karamɔgɔ. Don, den yan fɛ, den yan fɛ. Awɔ, den yan fɛ. Alihamudulila. Ne si bɛ na tuma min na kɔnɔ. Karamɔgɔ Wɛsɛ yɛrɛ kunni, i mana na waati o waati, i bɛn'a sɔrɔ ale fana bɔra. Nka a bɛna ne sigilen sɔrɔ yan. N b'a dɔn lafiye fɛrɛ la ne ma bi. Kɔri i ma sɛgɛn funteni dɔɔni bɛ so kɔnɔ dɛ. La. Karamɔgɔ. E la. Jɔn. Eh jɔn. La ne la. Ne. La. He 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 kalabanciya la i y'a mɛn est ce que kulo bɛ n na. E sɔnna ka nin kɛ ne la. Furakɛli de don furakɛli de don. Furakɛli tɛ se ka kɛ kɛnɛma fo sɔɲɛ kɔnɔ. Ale de ko ne ka furakɛ a ɲininka a y'a fɔ. La e sɔnna nin ma. Ka ne janfa. Janfa tɛ e yɛrɛ nɔ de don janfa tɛ o. E la ɛ karamɔgɔ bɛ se i bolo kuru walayi. Karamɔgɔ cogo jugu a dɛmɛ kɛ ne fɔlɔ. La taa nɔfɛ. Walayi bilayi karamɔgɔ bɛ e bɛna ne sɔrɔ i ka so kɔnɔ walayi i tɛ se a bɛɛ n'Ala cɛ. Voilà, inspectrice. Oui. Je vois que somme plein kɔfɛ carré kɔnɔ yan o de don donc sisan n bɛ fɛ i k'a kɛ cogo sugu bɛɛ la pour que i ka nin mission accomplir. Non, t'inquiète. Parce que karamɔgɔ min dun c'est un impoli. An mɛnna a nɔfɛ trop trop même. I b'i kɛ cogo sugu bɛɛ la pour que an ka nin mission accomplir. I y'a faamuya? Ok. Ok, je te donne la route. I bɛ se ka taa. Merci, à vous hommes. Oui. Anula. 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 An b'a minɛ. Hɛrɛ tilenna. Ɔ ne yɛrɛ don. Hɛrɛ tilenna. Ne dun mɛnna k'e ɲini kɔni. Han? Alhamdulillah. Sigi b'an fɛ. I ka kɛnɛ? Kɔri baasi tɛ yen? Du kɔnɔ mɔgɔw? An fa n'an baw? Nin bɛɛ ye ta ye. Ala y'i sɔn. E kun bɛ kɛ e mɛnna ka ne ɲini kodi? Walahi ne mɛnna k'i ɲini yɛrɛ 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 de. Ee i dun ni Umuba bɔlen. Kɔri e tɛ Umuba dɔgɔnin ye? Ayi maaw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ee walahi i fana y'i appuyer sa. Alhamdulillah. Aw kiliyan nasugu nin de ka d'an karamɔgɔw ye koyi. N'an y'aw ye dɔrɔn an bɛ nisɔndiya de. O kuma dɔ di. Karamɔgɔ baasi tɛ. Ne kun mago jɔnjɔn yɛrɛ de b'i la. Ka di? A man di kosɛbɛ dɛ mais n tun bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye. An ka ɲɔgɔn ye. An ka ɲɔgɔn ye yɔrɔ tɛ nin ye wa? Ne bɛ n ka kuranɛ durusi yan de o. Ne ni n ka walan dabiri da la a m'a f'i ye i bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ se tɛ taa ɲɛ. Awɔ wa n'i y'a dayɛlɛ i da la wa i bɛ hɛrɛ de sɔrɔ bada bada. Ko kuma an ka ɲɔgɔn ye kɛ. An bɛna ko gɛlɛman tɛ kɔni. Ɔ tabarikala. Sira b'i bolo. Ewa n'an bɛ ɲɔgɔn ye ne ka da bɛ tugu dɛ. Mɔgɔ nata ka ca. Awɔ mɔgɔ nata de ka ca. Ala janfa sera n na. Ne b'an bila sa. Vous êtes en état d'arrestation. Ala ka ne b'an sutura sa. Sergent! N bila n ka koko ta sa. E Ala. Sergent! Saya. Ne bɛ saya kɔrɔ ni. Ee! E de karamɔgɔ wɛnzɛn ye. A tɔgɔ dara ne de la. E de karamɔgɔ wɛnzɛn ye. Ne y'a tɔgɔma de. Awɔ ne de don ne de don. Aa Jalakɔrɔ ji. I ye kɔnɔ da musomanin 3 de la i ka karamɔgɔya in sen fɛ donc e bɛ musomaninw de ladon i ka so kɔnɔ ka manamanako ta k'u sɛgɛrɛ k'o tɔ ye karamɔgɔya ye. I mɛnn'i ka ko la ani i tora a la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ. Tu es en état d'arrestation donc i b'an suivre i b'a teliya.